Bi arabadon ye janvier kalo tile 28 san 2026 Bamako News TV jabaranin filɛlibagaw a ye aw bisimila an ka kunnafoni sentelimanw kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna ka kɛɲɛ ni ŋunuŋunukanw cayali ye an ka jamana minisiri min bɛ yen nɔ n'a ɲɛsinnen bɛ sɔrɔbolo ani nafasɔrɔsiraw kow bɛɛ lajɛlen ma n'o ye minisiri de l'économie et des finances ye. A ye kuma dɔ nkalontigiya kuma min ni a bɔra ka cari fan bɛɛ lajɛlen fɛ k'a yira k'a fɔ EAS jamanaw bɛ labɛn na walasa k'u ka wari bɔ. An ka minisiri kununko tarata n'o bɛnna janvier kalo tile 27 ma san 2026 a bɔra k'a yira k'a fɔ nin kuma in tɛ tiɲɛ ye, baara foyi tɛ sen na walasa ka anw yɛrɛw ka wari bɔ n'o ye jamana saba in ye, Mali ni Burkina Faso ani Niger. Nga u tɔgɔla waribon min sigira n'o ye banki ye n'u k'a ma ko Banque d'investissement et de développement de l'AES, u kɔni ye u ka lajɛ belebeleba fɔlɔ daminɛ kununko tarata n'o bɛnna janvier kalo tile 27 ma san 2026. Halisa an bɛ to ni Mali kunnafoniyaw ye. Kɔlɔsili cakɛda min bɛ yen nɔ n'u ko a ma ko Global Fearpower ye, a y'a yira k'a fɔ Mali jamana bɛ jɔyɔrɔ fɔlɔ la min bɛ tali kɛ finitigi minnu bɛ yen ni se bɛ u ye jɔyɔrɔ fɔlɔ ko bɛ Mali finitigiw bolo UEMOA jamanaw cɛla, ko Mali bɛ jɔyɔrɔ fɔlɔ de la. A ko jɔyɔrɔ filanan o bɛ Mali bolo farafinna tilebiyanfan jamanaw olu cɛla Nigeriya ale kɔfɛ. Ko ka kɛɲɛ ni AES ka san 2 sɔrɔ ye, jɛkulu min bɛ yen nɔ ni a bɛ fɔ ko collectif pour une transition de 5 ans ou plus, cɛmancɛ fanga a ka kɛ san 5 ye wali dɔ ka fara o kan. O jɛkulu maaw bɛna barolasigi la, barolasigi min ni a bɛna kɛ janvier kalo tile 28 san 2026 n'o ye arabadon ye, kɛrɛnkɛrɛnnenya la bi araba a bɛ kɛ yɔrɔ min na o ye Sogonikɔ ye, denmisɛnw tɔgɔla yɔrɔ min bɛ yen nɔ ni an ko a ma ko centre des jeunes a bɛ kɛ o kɔnɔna na. Kunun tarata don n'o bɛnna janvier kalo tile 27 ma san 2026 an ka furancɛrɔ fanga wasabulon CNT ma ɲɛma ni o ye président du conseil national de transition l'honorable Maliki Jawo, ale ye Inde jamana ani Sudan jamana ka olu lasigidenw bisimila an ka jamana kɔnɔna na. Kumaɲɔgɔnyaw tun bɛ don kadara min kɔnɔna na o de ye jɛɲɔgɔnya sinsinni, dɛmɛɲɔgɔnya ka ɲɛsin gɛlɛyaw ma lakanako ta fanfɛ ani jɛɲɔgɔnya baaraw ye ni jamana wɛrɛ wasabulonw ye. Nin wagati in na an b'an kunda kɔkan kibaruyaw kan. Burkina Fasokaw fɛ yen nɔ minisiri ɲɛma min bɛ yen nɔ n'o ye Jean Rimtalba Emmanuel Ouedraogo ye, a ye bolimafɛn kura 375 a y'o ta k'o di cakɛda ma min tɔgɔ ye ko Sotrako. Sotrako o ye bolifɛn cakɛda ye min bɛ Burkina kaw fɛ yen nɔ. Nin baara in kun ye fɛn min ye o de ye ka taa ni ka segin nɔgɔya adamadenw ma Burkina Faso faaba kɔnɔna na. Kunnafoniyaw y'a yira k'a fɔ min ye Niger jamana ani Algérie jamana u y'a lase k'a fɔ ko u ka bolodiɲɔgɔnma min ye tajiko nasiraw la taji sanni feere Niger ani Algérie cɛ ko o baaraw kɔni ko o bɛna sigi sen kan i n'a fɔ kunnafoni sɔrɔlenw olu y'a yira cogoya min na. Ni ne bɛ dan sigi bi an ka kunnafoni sentelimanw na aw ni ce aw ka ɲamadali ani aw ka kulomajɔw la, aw k'an bɛn don n'a nataw la.